ngana manga o kota sasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzu ani batema sunzu sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento so fana ani lenshima ko tarabali kundo brisa meme ko kami do to fin kri aboto fin wuri chori o ko likurukle marakuru kono don ko li jurumani ko li barama dans ko ni ko hotep nu joni tuma tamarka josbati ka urki ka bamagatama kumalo yo bareke na kadigede kolokoto imotab dumia oni sinanga mesho mandiko na misho na nchile ko sondo la naturanga sunko yiniga ka sunko yiniga okorodo de ka ayra yiniga ka sunko yiniga okorodo de ka alamini yiniga wala ambe foli dan karamo ba manoy bari samake alame ko so promoter na initiateur wala karamo hinituma amba kolokoto imotab dumia irani tuma mba angala me jeklu befo kuni senanga emission gono kuni jo kuni seme ko damarka josbati ka urki ka bamba ko ka twama ayo karamo foli tamene ko biamena kuma kungono sogomiseni doka sogo moni abi kungosoya donc kama to kana ko geneti erabe todo fo ala bamanangana donc amna kuma sogomiseni ka ka sogoyin mankutu katasi sogoyin yere ka modere production aka wolo kechugo buguni chugo katasi le symbolisme autour ka dofoka lambi lame kramo o yini ngali jarani amana kuma bagam sani minka aban fe ya ko kadne ko sebe bari amba ansira ka ye anya asoro ka mine ka deun soro ambe fem chamando ala nga onata be ambe sungu yini ngaladi donc obolo masisa ambe kungoso ya ambe ni bagam sani ni welede ko seribani do ba fo ko seribani kanjang wala do ba woleti akele ba fo jakuma me jakuma te akele ba fo wulu aga dogono yi sisan mu yale ni to bonyona o ya kalangalan to ka ke na fo surukugolo bi waraningala mai ka tomtomi fimankala nga sisa dabulu samalendo ka ke na fo nyine me nyine fanate seribani dunye sufe bagande ya ambulo ya no ale be bo sufe amba ye bolibol la bari anya donc ka fo kabe sogomisenu de gwen kulu mine ka fene ma undun ka yirideun dun ko chama donc seribani kanjani ale ye tamashin ya anfe ya ka fo ko kungo so kungo kwa ka kene ima kungo ka kene alibi mo kera kan la kuride mais wa fo dogodi bubaga ntongu munumbe ya yiri wo munun be yan dibi be do cogo mina ni samiya nana yoro be dibi cogo mina tiɲɛ yɛrɛ la o y'ale ka kɛyɔrɔ ɲuman de ye n'an ko ma ko a ka habita y'a ye donc bagan min don a ka d'anw ye bari a bɛ tamasiyɛn caman de yira anw na tamasiyɛn kelen ye mun ye sisan ko sufɛfɛn don a bɛ na ka taa mɔgɔ t'a dɔn a nana ka taa discrétion i m'a ye wa a ɲɛ b'a la ta k'a bɛ na su fɛ dɛ a ɲɛ bɛ yɛlɛn sufɛ a bɛ fɛn caman ye a bɛ se k'a ka sogo n'a ka fɛnw minɛ k'o dun sufɛ a bɛ boli sufɛ fana a ka boli bɛɛ la boliba ne an bɔr'o fana kalama o ye n'a ka musoko wulila quoi n'a ka musoko wulila dugulamini de don y'a ye dugulamini tɔgɔ di mɔgɔ kana lajɛ ta ko bagan fitinin don dɛ u bɛ mankanba de ci et puis u bɛ dugu lamini a bɛ muso nin gɛn ka si k'a gɛn fo ka taa sɛgɛn n'a sɛgɛnna ka dɛsɛ kuma min na a b'a sɔrɔ o wagati de y'a o y'ale ka musoko dugulamini boli ye karamɔgɔ olu ta in fana t'a ɲɛ ye dɛ k'a kɛ dugulamini ye a turu dugulamini o ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ bari ɲɛ bɛ kungoso la kungoso hectare 6 de mɔgɔ nana kungoso ya sufɛla fɛ n'i nana kɛ ni nin ye u yɛrɛ b'a fɔ de ne ko fɛn minnu tun bɛ jakuma wɛrɛw de tun bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ yan ne b'a fɔ nin tɛ jakuma wɛrɛ ye dɛ nin ye an ka seribani kanɲa ka musoko wulilen de u bɛ furabulu jalan ni yiriwow ni yiri sanfɛla ni dugu u b'a bɛɛ ɲagasa ɲɔgɔn na f'a ka taa muso in sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ka musoko tɛ tulonkɛ ye i m'a ye bon sisan bagan min don ale bɛ wolo fana n'a bɛ wolo kuma dɔ la 2 kuma dɔ la 3 anw yɛrɛ delila k'a den 2 minɛ yan k'olu mara den ninnu tiɲɛ yɛrɛ la denmisɛnninw tun t'u dɔn ne yɛrɛ tun t'u tɔgɔ dɔn an y'u mara kalo damadɔ han y'a ye an tun bɛ nɔnɔ d'u ma an tun bɛ sogomisɛnninw ni fɛnw d'u ma an bɛ fɛn ɲɛnɛmaniw minɛ sufɛ ka d'u ma u bɛ ntɔn ninnu ni ngɔbɔni ninnu ni fɛn ninnu minɛ mais seribani mana kɔgɔ yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ yɛlɛ hali yirimisɛnninw nɔfɛ an dun ka foro kɔnɔ yan an ka kungoso yan nɔ yirimisɛnnin caman bɛ yan hali sisan an yɛrɛ filɛ nin ye ŋuna ni ndɔmɔnɔw bɛ ka mɔ ani nɛrɛ
imaya bon o tabo de ni kongo nana ni fɛn minɛ tɔgɔ fasa dɔ la dɔrɔn a bɛ hali kɔnɔw minɛ imaya o kɔrɔ ye jumɛn ko omnivore do presque omnivore do parce que u b'a fɔ ko carnivore do sogodun bagan de do mais o carnivoria a bɛ yɛlɛn ka na fɛn wɛrɛw minɛ anw yɛrɛ mɔgɔw bɛ min dun n'olu tɛ sogo ye quoi imaya o de bagan filɛ nin bon seribani kɔrɔ ka ca mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔ caman b'a la an ye kɔrɔ kelen min fɔ n'o yɛrɛ b'a ko diya anw ye kosɛbɛ a bɛ anw ka kungo bɛ cogo min na kungo lahala bɛ cogo min na kungo fari bɛ cogo min na kungo y'a bolo quoi k'a fɔ ko i bɛ se ka sogomisɛnninw ni fɛnw sɔrɔ ɲinɛninw ni gunduru ni fɛn ninnu n'i ye seribani ye dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko o b'i ka yɔrɔ la i m'a ye voilà a non scientifique ye min ye o ye geneta mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ tɔgɔ fila de don bon ne taara ɲinini kɛ ka taa ye k'a fɔ o geneta nin dɛ ale fana bɔra arabuw de fɛ yen olu kɛtɔ k'o fɔ olu fana ye sodugu de so de bɛ arabuw bolo o ye kɛlɛ caman kɛ ni sow de ja nɛgɛ min bɛ kuru dɛ ka don so da kɔnɔ ka sɔrɔ ka juru siri a la f'an b'o wele ko karafe juru nɛgɛ in yɛrɛ karafelama o kurulen bɛ cogo min na dɛ k'o jan cogo dɔ la geneti bɛ to k'o de kɛ quoi n'i y'a kurulen jɔlen kuma dɔ la dibi la wali kelen a kɛcogoya yiri la ale bɛ sin ka mɔgɔ hakili lajigin o karafe nin de la nɛgɛman in o de kuru cogo ni bagan nin kɛcogoya kelen donc olu de bɛ to k'a fɔ ko bagan in kɛlen don i n'a fɔ o sisan espagnoliw dun fana yaalala diɲɛ ɲɛfɛ ka taga kow jateminɛ olu y'o mɛn olu fana taara n'a ye espagnol kan na ko geneta i m'a ye o la sisan nomenclature international bureau faralen ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko an k'a tɔgɔ da u y'ale wele ko min kɛlen bɛ i b'a fɔ karafe i m'a ye ko geneta donc o de nana kɛ ni nin tɔgɔ ye bon an dun b'a o de kama tubabukan na a bɛ fɔ ko la genette commune quoi voilà genette tout court genette commune tubabukan na u b'a fɔ ko genette parce que tiɲɛ yɛrɛ la il y a plus de une vingtaine d'espèces de genette hein. Donc geneta de b'an fɛ yan la genette commune maintenant ko min ka teli ka ye genette min ka teli ka ye i y'a ye serebani kanja min don tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ se k'a fɔ a caman b'anw fɛ yan nɔ mali kɔnɔ mais mɔgɔ de t'a ye kosɛbɛ parce que mɔgɔ ka teli k'a ni jakuma wara de don ɲɔgɔn na i m'a ye u b'a fɔ ko jakuma wara k'a sɔrɔ o tɛ nin ye a dama bagan de ye min ye serebani kanja ye n'i ye i balila ka tɔrɔsi jɔ a ɲɛ la su fɛ n'i t'a cogoya dɔn i fana ja bɛ tigɛ parce que tɔrɔsi a ɲɛ bɛ yɛlɛ a bɛ lumière réfléchie k'a ɲɛ kɛ i n'a fɔ a bɛ bile dibi la quoi i m'a ye donc o bagan de don a b'i n'a fɔ jakuma a kusi ka jan ni jakuma ta ye a yɛrɛ farisogo ka jan ni jakuma ta ye mais a tɛ wulu ta bɔ ani fana a ka bon ni zonzan fana ye o ko kuma dɔ la geneti mana kɔgɔ ka se a bɛ se ka fɔ kilo 2 sɔrɔ o ye sogo caman ye giriya la a bɛ se ka fɔ kilo 2 sɔrɔ donc bagan min don an ka bagan ɲuman de don bari a b'an ka kungo kɔnɔ yan a bɛ fɛn caman yirala mɔgɔw la bon an dun bɛ ka sungu ɲininka an bɛ fɛn wɛrɛ jumɛn ye geneti la o ye a yɛrɛ kɛcogoya a fari ka magan u b'a fɔ cogo di très flexible i m'a ye ko n'i b'a fɛ ka i yɛrɛ dege ko la i kana gɛlɛya kɔnɔ quoi ko i bɛ se ka i banba serebani kanjan kan k'ale kɛcogoya lajɛ kungo kɔnɔ yiri a bɛ yɛlɛ yiri la a bɛ boli duguma a bɛ don tu kɔnɔ a bɛ don wo la a bɛ bɔ donc yɔrɔ caman b'a bolo a bɛ se ka taa yɔrɔ min na k'a ka ɲɛnamaya kɛ donc n'i ye adamaden k'a fɔ ko e bɛ taa yɔrɔ caman fana na e b'a fɛ ka se yɔrɔ la i bɛ se k'i yɛrɛ don ko min na k'a sɔrɔ a ma gɛlɛya i bolo ko i ka geneti lajɛ i ka serebani kanjan lajɛ i k'o ladege quoi donc a bɛ an bilasira n'o fɛn ɲuman ninnu ye quoi donc yiri bagan ɲɛnɛman de don anw fɛ yan nɔ o bolo ma sisan i bɛ se ka taa n'a ye fana k'a fɔ ni i y'a jateminɛ ko ale bɛ se ka den sɔrɔ fo 2 ni 3 o den sɔrɔ sira kan ko a bɛ dugulamini kɛ u bɛ min fɔ serebani ka ko la sisan ko ni serebani t'a sen don ko gɛlɛn na dɛ ko fo n'a y'a ye a nɔgɔyara quoi c'est-à-dire ko bɛ ɲini ka tiɲɛ tuma min na dɛ ale b'i sen don a la de o kuma n'i ye musoko nin ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ a taara o sira fɛ quoi a y'a gɛn fo ka n'a sɔrɔ a sɔrɔlen nɔgɔyalen sisan a sɔrɔla k'i mago dilan o de bɛ kɛ nin den ye quoi ka gɛlɛya kɛ ka sɔrɔ ka nɔgɔya kɛ ka gɛlɛya kɛ ka sɔrɔ k'i ja ka gɛlɛya kɛ ka sɔrɔ k'i ja i m'a ye o bagan de don donc c'est un petit animal anw fɛ yan nɔ k'a ye ko nin bɛ anw bolo yan denmisɛnninw t'a dɔn u t'a kalan école la tiɲɛ yɛrɛ la a man kan quoi
bari nin bɛ fɛn caman de yira adaptation sungun kɔnɔ nin bagan in bɔ discrétion sufɛ ka na ka taa mɔgɔ t'a dɔn i nana ka taa bon anw fɛ yan kungo so anw yɛrɛ ye wale ɲuman fana dɔɔni a la bari anw ye fila min mara ni u ye wagatinin kɛ anw bolo yan nɔ fo kelen nana ntanya parce que a kun fɛrɛlen tɛ quoi tɔ kelen dɔ min taara dɛ a bɛ to kana fo so in kɛrɛfɛ yan sufɛ an b'a ye dɛ ni mɔgɔ min hakili ma sigi i b'a miiri ko sogojugu don nka a degera mɔgɔw la teliya la wa a bɛ se ka na fana bon ale ye bagan min fana ye n b'a dɔn k'a fɔ farafinna na u b'a minɛ k'a labɔ jamana da fɛ i m'a ye bon o de y'a to nanzaraw b'a dɔn a kɛcogoya dɔn a balocogo dɔn a bɛ kɛ yɔrɔ min na o dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan kungoso filɛ nin ye kungoso an ye yiri de mara n'i ye yiritu mara ka ji k'a kɔnɔ ka wow n'o ye ka ntonkun ci ka na tonkun ninnu ci a ka ca da mari man sanfɛ e bɛ zenɛtiw sɔrɔ i ka yɔrɔ la i bɛ seribaniw sɔrɔ i ka yɔrɔ la o de y'a to kungotigɛba ni tonkunciba ni kɛnɛbabɔ ni ko mɔgɔw bɛ kɛnɛ na degun b'a la quoi bon nin bagan in de bɛ k'a fɔ ko degun bɛ olu kan i m'a ye donc an ka bagan ɲɛnɛma de don an bɛ se ka wagati kɛ ka kuma min kan i m'a ye baasi tɛ karamɔgɔ hakili la nin bɛ somɔgɔ sama bɔ donc Seribani Kanja n'o ye Jeunette ye la Jeunette commune n'o ye Jeunette a non scientifique ye hakili la mun fɔra kan o bɛ faamu a ka mode de reproduction fɔra donc a bɛ den de wolo parce que mammifère don hali ni mammifère fitinin don den fila ka taa se 4 ma donc a bɛ nɔnɔ de di den ma donc o la i bɛna ye k'a fɔ fana a ka bagan solitaire don c'est-à-dire min bɛ k'a kelenna ka caya donc a b'a ka bɔ su fɛ de donc ka balo ɲini ka don yanni dugu ka jɛ donc i bɛna ye k'a fɔ fana i ye mun fɔ ale ta kɔni ye fasankomaya dan ye bawo dugu lamini musoko non fɔ n'an y'o ye fulaw ni kulubalakaw la ni keyitalakaw voilà an bɛ fili ka da ko yama dɔn triple hotep ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingin ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzun ani bacema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori ko likuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dan so ko